Ne bala na mabagaw ame kuma la Hermina masami alaye breaking news be diɲɛ kɔnɔ Ameriki jamana kɔnɔna la fɛn dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko Super Bowl c'est-à-dire Super Bowl bɛ komi balontan anw bɛ mun balontan bɛ anw bolo magnitude min na an ka jamanaw kɔnɔna la donc Ameriki Super Bowl ka bon n'o ye quoi c'est-à-dire Super Bowl bɛ komi ni Guinée banna ni si tu crois en Dieu ou si tu es chrétien ou bien ni ka baara ye culture fɛn fɛn i ka believe ye Super Bowl b'o au niveau de là donc Ameriki kɔnɔ au Super Bowl mi n'o o bɛ yen n'o ye koba ye donc ni mi-temps kɛra mi-temps kɔnɔna la an bɛ fɔ o ma en anglais ko break time you know c'est halftime event c'est-à-dire halftime event ye fɛn dɔ de ye c'est-à-dire cérémonie du mi-temps voilà tubabukan na quoi c'est-à-dire ni mi-temps bila la lajɛ min kan ka kɛ o y'o de ye quoi masa min ye Ala ye alhamdulillah o lajɛ o bɛ di mɔgɔ star baw de ma dɔnkilidala baw sangaba bɛ mɔgɔ minnu na o bɛ d'olu de ma san o san donc ko ba de don Ameriki ko fitinin tɛ it's a big deal d'après les Américains donc masa min ye Ala ye controverse min bɛ Ameriki ni ɛri na dugu min tɔgɔ ko Nouvelle-Orléans n'o ye Loro Wing ka dugu ye Loro Wing ale ye rappeur de ye donc rappeur ba de don a bɛ dɔnkili la depuis a fitinin donc et puis c'est un gars qui a vraiment il n'a pas fait mal de choses pour lui donc a ka dugu o de Nouvelle-Orléans donc Loro Wing a kɔrɔla sisan a bɛ ka kɔrɔbaya vraiment i b'a dɔn arabu filɛ nin ye i se k'i si kɛ dɔnkilida la i se k'i si kɛ kulukulu la o de b'a fɔ ko mɔgɔw ka kalan kɛ n'a fɔra denmisɛnninw ɲɛna k'u ka kalan kɛ u t'a faamuya par exemple moi mon fils il a 17 ans donc moi je l'encourage de devenir intellectuel d'abord donc a ka sport ni intellectuel la kɛ o kɔfɛ ni dɔnkilida ka d'a ye ni fɛnw ka d'a ye a k'o kɛ quoi mais kalan in est priorité parce que mɔgɔ tɛ se ka fɛn minɛ adamaden na o ye kunkolo de ye donc de ce fait Loro Wing b'a dɔn k'a fɔ k'a ka carrière bɛ ka ban donc qu'est-ce que Loro Wing décide avant k'a ka carrière ka ban a bɛ fɛ ka Super Bowl o dɔnkilida mi-temps kɔnɔna la ko dɔnkilida a ka jamana a ka dugu kɔnɔna la a wolola dugu na n'o ye Nouvelle-Orléans ye donc masa min ye Ala ye non seulement a ka rêve don mais a y'a fɔ fɛnɛ a da la il a dit ça devant tout le monde a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a bɛ fɛ k'a kɛ donc Ala de y'a kɛ sisan Super Bowl tirage kelen a finale bɛna taga Nouvelle-Orléans donc ni mi-temps dira artiste ba dɔ de kan ka na a dɔnkili da donc il y a décidé k'a bɛ kɛ rappeur dɔ ye donc a bɛ k'i kɔnɔ ko en toute sincérité en toute normalité ko bɛna o di Loro Wing ma a k'a dɔnkili da non seulement a ka dugu don non seulement rappeur ba de don non seulement tɔgɔba b'a la et non seulement a bɛ se k'a kɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko dans le cas normal o bɛna ta ka di Loro Wing ma a ka taga a dɔnkili da masa min ye Ala ye o m'a di Loro Wing ma u y'a di Kendrick Lamar de ma they not like us they not like us they not like us they not like us n'o bɛ bɔ California LA ye fama donc California ale ye o rappeur ba de mais là où ça fait du rumeur ni ko in bɛ kɛ kojuguba yɔrɔ min na a bɛ dusu don mɔgɔ kɔnɔ n bɛ ka analyse de kɛ mais n bɛna a relier Mali de la quoi a bɛ kɛ dɔ kɔnɔ ko n bɛ ka kuma rapu de kan n tɛ ka kuma rapu kan dɛ n bɛna a relier an fa jamana de kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko ye dusukolo de Mali ko tɛ kuma ye tuguni Mali ko tɛ tɛgɛrɛ foyi tuguni Mali ko tɛ panga muruti ye tuguni Mali ko tɛ tuguni ko ni Asimi tɛ Mali bɛ wuli n'i y'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ye Buwa gɛn o y'a sɔrɔ Asimi bɛ kɔrɔn na an bɛ Buwa gɛn don min na Asimi bɛ ka baara kɛ Buwa de bolo il faut que mɔgɔw k'u hakili t'o la de moi je suis un homme très sérieux je suis ami de personne voilà ne ye kamalenkɔrɔ kulukutu de ye ne tɛ kulonkɛ tɛ ne ka diɲɛlatigɛ fan si la donc n bɛna exemple dɔw di maliyɛn dɔw ma an ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la notre vie dépend de ça donc sisan ni nana Kendrick Lamar lajɛ ka na Loro Wing lajɛ i bɛna ye k'a fɔ k'u fila bɛɛ ye rappeur ba ye mais Loro Wing ka rappeuria a tuma a endurance a ka palmarès a ka bon ni Kendrick Lamar ta ye parce que Loro Wing bɛ dɔnkilida la depuis Kendrick Lamar da n'o k'a bɛ kɛ rappeur ye c'est-à-dire Loro Wing bɛ ka million de dollars dun tɔgɔ b'a la glamour b'a bolo depuis Fuseni Sidibe c'est-à-dire depuis Kendrick Lamar t'a dɔn yɛrɛ ko biti bɛ dilan cogo min na masa min ye Ala ye là où ça blesse Loro Wing ale ni Dre Loro Wing de ye Dre kɛ star ye Dre min bɛ bɔ Canada i ye faamuya fa bɛ muso dɔnkilininw da kan donc Loro Wing de y'ale kɛ star ye Loro Wing de y'a rendu famous Loro Wing de y'ale producer Loro Wing de y'a to diɲɛ y'a dɔn Loro Wing de y'a to a sangaba sɔrɔ donc de ce fait kosa in na
Kendrick Lamar ni Loro Wing, Kendrick Lamar ni Dre ou bla la nyona, yo classique. Parce que Dre me boka droit à te fouiller fort. Donc enfin, Kendrick Lamar décidera qu'à Dre Jabi. A krenga Dre Jabi, donc il y a sanga bare soro Amérique. Donc il y a foko, c'est-à-dire président a da Barack Obama ida magala, c'est-à-dire abeda bararo la, abeda météo la. C'est-à-dire, donc, l'incréna foko ni ala na kreche, il va foko culture, amba fanga sono, andi mba fo, ko ante clé quoi, dena like us. C'est-à-dire, ante clé. Comment il faragasi beka wuli, comment il kuma badi. Bonne be maliko kelani la. Faut mo kado ye mo soumi. Dire de nana, ale bo Canada. Ale nana kana Américain nga culture d'état, Américain noiru, no yarapui. Kakla fo kabe Américain dinkele, aka culture la, a culture min développer. Donc, Dre Boraka Iraka fo, ko ante klinye ko duskolo de bale, Kendrick Lamar Boraka fo, ante klinye duskolo de bene kono, nete dongli dani aitumi, sa nete dongli dani ka miziki kedron kien, nebe dongli reda, nebe seka dongli da ka so miziki reta koro. Parce que ante klinye, ne bora dongli dala ou bonzon de la. Donc, ebe ka dongli dani aitumne, ebe dongli dani machine, ebe voire yelema, nete mvoie yelema, nebe seka bodron ka kuma, ka diabo a nora. Il va connaître Dante, ne ben signer ton salon ka dia nouvelle bête kada auma au bout de 1 heure de temps. Mo cité dia kono ala bolé ala alhamdulillah mo mbake. Mais comme malien ta demandon, mais na metaka messi. Donc, Dre Boraka donc le da ko dena laika, sari ena on te klinye. On y est frafin deune, on serena, on man natoko doya. E bay mit, e bay tobouye, i faye frafin, i wula Canada, i te ghetto kono vidon. Donc e bena kebena araperia konguru kenne, ne dun wula California di, ne bebo karim gono, mwen ete santan segin resoro. Donc il a on te klinye, ka dongli da. O dongli vraiment Amérique besra ki yere erilia la. Mwen sita Amérique mou se ki yere erilia la. Donc, ce qui fait que ça a changé l'histoire de Kendrick Lamar à un simple rappeur, à un homme gigantesque, à un homme extraordinaire, à un homme intellectuellement bourré. Parce qu'avec Dongli Minda, Fanny Tala, Banin Tala, il m'a dit anglais, mais n'y a la mais tu ne peux que te relier. Tu ne peux que te relier, fini kera kafriye. Après, comme il m'a dit, je suis ko, ni m'a dit, asimisra ka mali, je suis bali. Vraiment, il est kafriye, amassé. Donc, Amérique qui différencie, on a demandé différencier. Parce que là, on est moué, on est doré là, on te dit, on là. Donc, de ce fait, ça rendit Kendrick Lamar un homme extraordinaire, un homme valeureux, un homme culturel. Parce que les Américains noirs ou 400 ans, 500 ans d'esclavagisme, à Srakata, au bout de 3 minutes, cadeau donc, qu'on a là. Aïe, Dreka carrière, aïe, brisé. Waso tout pas ka gourmeti dobe Dre bolo là. Aïe, quand on ni Dre là, c'est comme kabe Dre nenin dabla. Ça avait badol, ama fama en anglais ko badol. Nous, y challenge kaba dabla ni Dre. Qu'on a tout pas ka gourmeti c'est comme. Donnez bala la mebrao. Au kelenga toro badi Kendrick Lamar ma. Donc Jay-Z, parce que Jay-Z il est devenu un homme d'affaires très influent. Ils sont vraiment sommants. Jay-Z ni Beyoncé, ils ont pu se changer. Ils sont rentrés dans le monde des grands aux États-Unis. Parce que Jay-Z est basketball, équipe pour 100, aïe football, équipe pour 100. Il a pu se diversifier. À ma femme dans le monde de business, il a pu se diversifier. Donc Jay-Z, allez faire kadi. Et comment dirais-je, l'héroïne. Parce que l'héroïne, un moment, à tout le monde attaque Kassola. Parce que d'abord, on rappelle nous flani. Nous, Warsoro, ou le coup, so jo, ka investissement, ka ibaro, Warsoro ni, war bugni tekele. Parce que moi, aba femme rodo mal la war bugni, war foi tout boulot. Ye famia, war bi mo boulot, ote warteka kuma ere, ita kuma me adaka chaya. Parce que wari assez la richesse c'est de l'assez. Donc, rappeur nous sommes flènes, nous Warsoro, mais très diamant beau sang. Kadou kana ka jamon du dala ka chenu dundu iwa ko nu chenu be musoko ka ba ka tuni shukura donc woru dépenser buta mobili bosa mobili kele mobili fla mobili saba mobili nani mobili duru mobili woro so kelen so fila so saba so nani so duru so wolon fla o be fini mere du ali botu ita du la donc o ka wor ibouye ni uye ko kadiye mais drome kelen tout ils n'ont pas d'argent parce que ne to ka fo o mali on yana ngo worte korba irila ima malla mo be sholi kia parce que bo wori mi chuen ou ba bedou alors qu'il n'a même pas besoin de beaucoup. Il veut voir une mais qui me là, c'est faux. Dès qu'il veut son job, dès qu'il veut son meublé,
dès qu'il y a mon cariba sur kadou musulman bibolo ala ils sont dignement na mobile bibolo abetani barola wortiga bebana femme ila malla ko wortiga do ça ce n'est pas la définition de la richesse ou la moko keleme zoui dès que tu accumules un peu dès que tu peux te saisir dès que tu peux te contacter tu es un riche quand dès qu'il be sojo yere dès qu'il be seka mobile manindo sayire dès qu'il be ka dunga fasoro yefamo ibe sutura la ite mo dili abo fori mako wortigi wortiga korobe fle définition fuite wortiga la ni kofe femme wortiga sanfe abo foma ko banaya malien kana america ma foma ko wealth te dore wealth de fenyi ni isarabi yefamo ya ido meke milliardaire ibana sabi parce que ye femme blonye ou be bolo la foka tout ça abo fori mako wealth nini jamana dina tege befle bo ibese ka kenye ka so ma shwalike ibese ka kenye ka so ma shwalike ni furu dos do samalila ka kenye muruba furu e ka one muruba furu ka bugu o dugukolo be valeur so ne muruba be valeur so do ni etin domina e de ombo o muntade abo furu mako banaya oni banaya ikra banaya sari itono idunya soro kwa we banaye wortiya ti dore mo mi na dunga fab na dairi me babulu siro babulu ate mo deli abe bolo a dairi me la se ka bolo aka sorona ori wortiga befle ornani foro yana malla mo tasso ligere mo teni fo yana ko ni wortiya we muni fo yana ou ba fo ko figa wordi jeluma avec tout le respect ou be kataka dola jo ga wor smona ou be kataka fo kibeta foraji seniorina o ni oke aucun mais cela ne définit pas la richesse. Donc, Américains, ni problème baribé frafin chamandala parce qu'ils n'ont pas ce qu'on appelle l'intellectuel de la richesse. Parce que bon, wortiga te woride, sari connaissance mi doit te kala yakola. Okol fuite jikol mo voka aussi anga kuma worka ati. Ali mo meta financier kala. Ou be numéro de nyafinyana, numéro de calculer to mina, mais on te définit pas la richesse, la définition de la richesse. Donc, c'est quelque chose que beaucoup de personnes n'ont pas l'intelligence de la richesse. Donc ni amunu kelengelu ba kala afo aw nyana pour ka bo mo mun ta do ga don on amunu ba andon kala wortiga ketula. Donc la plupart des gens abe américain munu yenu be ka rapper ni fenu ni ou be korba banlieue de la batula fate do la muso do be ta don sur kenema ou tout don fire donc au don be korba banlieue la mais ala be talando duma ou be ke don li dalawi donc limba to be jam o be worsoro donc ni worsoro to be fe kala. Donc, nous voyons sur là, où nous voulons que ça, nous avons danté vessidona. Donc, on ferait à travers vessi bersan bibé. Ou veille n'y dollar au mobilier, mon bas au boulot. On ferait à tout mobilier, mon bas. Alors, qui gagne rien, est-ce qu'il y a un mobilier, na? Par exemple, le mobilier, mobilier américain, n'est pas boulé parce qu'il y a un la donné. N'est pas mobilier, word la donné, qu'on t'a boulé. Il faut bien, n'est pas boulé, moula, parce qu'il n'est pas travaillé en cœur là. N'est pas mon numéro, au mobilier, m'a tout, ou opportunité de demander, c'est qu'un business, mais c'est qu'un monga coup de manganya fouille. N'a ce qu'on connaît, n'est pas mobilier, reste à mon daran ronai. Donc, ni wor soro, il a qu'il y a une de là. Il te fait un sandron qu'à 100. Il va sani pour qu'il y ait fait qu'à fin de la deux coups. Parce que ni word of cola, n'a te fait la deux coups, fourri ou pertidé. Donc, les gens qui comprennent la richesse, la valeur de la richesse, et ne dépensent pas à des choses qui ne donnent pas de revenus. Donc, bref, au problème de l'Orwing soro à la carrière là. Au problème que l'on a sur la carrière là. Il a eu un problème, ce qu'on appelle un problème de taxation. En Amérique, ni be $1 million que 100 sangono, ou be $2 millions sangono. Il a dépensé ou mana boala, il a business ou mana boala, il a barakalo sarawar mana boala. Wari meto kofe. Oni reste sarawar bolé ala. Wari meto kofe, il be impôt saroula quoi. Donc l'Eurowing, comme à ma wortiga kalan, comme beaucoup de gens aux États-Unis, farafin fara toabuka. Donc au problème d'ana sur Amérique. Au problème qu'elle a sur Amérique, Jay-Z. Comme Jay-Z c'est un milliardaire, lui vraiment il a pu s'adapter étant un homme de business. À cela qu'il y a beau farafin wa milena, il a faut Kanye West, qu'à ka wortiga kala, il a faut qu'on ait qu'à essayer qu'à mounio na que malin douye comme rodi wortiga ketula, qu'à faut qu'on me wortiga qu'à n'importe wortiga malin douye ou coup jasi ou te wortiga, n'est pas about fouiller qu'on ko wortugute, à beni pronete wortugute, c'est des bluffers. Vous pouvez faire ça dit ils n'ont pas la compréhension de la valeur de la richesse. Il faut bien, ou est tornini, c'est roublé ne wortiga malikono, c'est roublé. Le jeune c'est un gars, il est riche. Parce qu'il a un word de fin de là.
wari be feno be la segalema non seulement mo be baraka bulu a fene ka wor to be tanye ala kan kishi ala kana chenya do na ni serute a dengani mi kuma no fe ay izini min joni mali o ma izini ndatu nan chwa kono no mata wuru blenka izini ngoro o izini be se ka den fene balu den fene be se ko mena ka nyaka izini wora kireo noy abu fuma ko banaya donc le ruin aka wor chien a tra chaîne ba sang ka ke global muye ka ke drogu tabawi donc a kunte se ka obligation sarani sambana. Donc, de ce fait, bref, le ruin a un problème de 14 ou 18 millions de dollars à Nanoso. Quand il a eu ce problème de 14 à 18 millions de dollars, John a admis. Jésus n'a qu'à admettre Kaboula. Jésus n'a qu'à Jerusalem. Jésus 18 milliards de dollars cash. Aya Sara, le ruin a ta kasula. Donc, de ce fait, Jésus, le ruin Kouradaï, ma Kendrick Lamar ama dire ka foyi ko oyi mais Kendrick Lamar ye kodo ke Jésus akribula parce que dola biti ka awor la Kendrick Lamar anana kana trophée baroso akelengo trophée so ay kanto ko Jésus kanga ke président Amérique donc o diara Jésus clou là parce que il a vu Jésus plus que Jésus même lui voyait. Le président, Mali président, moi je vais créer de l'emploi dans mon pays. Moi je vais être la personne qui supporte un bon président. Donc on me monifie un mando quoi. Donc Jésus Kelenga, Kendrick Lamar Kelengo faut Jésus yana Jésus aklibu là quoi. C'est-à-dire Américain honte son moment ya, honte fisirwala ya de fait. Américain ni fisirwala ki mo la be fa ya. Américain on club là. Ya ni mo janfa andro ambi fa. Non, entre son fils, voilà, malheur be mungene tamboka I jugorma tinti, akengi jugorma tinti ki chuno e ki sukuno ko kan koto duguma, aba kono ko o kunyma ne mali kono. Obeke malle la de, oteke ane. Hay non, obeke malle la oteke ya. Non. Américain, moko ki demain e ka fo kibo janfa. Ah non, mais ça ibito nya fo yo mal ki amade. Non, anti-trahison fait. Chez nous, aux États-Unis, la trahison n'est rien à s'amuser avec. Donc, pour moi, c'est sérieux. Bon, quand moi j'ai vu que c'est quelqu'un, elle était mon mandoy, donc il fallait qu'elle allait déposer très vite. Donc, elle déposera, because they not like us. Elle n'a pas été cligné. Elle n'a pas été cligné, Maliki Diaw nous. Elle n'a pas été cligné, Sadio Kamara nous. Elle n'a pas été cligné, Sokal Kokala Maïga nous. Parce que Maliki Diaw n'est son doigt là. Ani mouroumou ka barke n'ont fait siente kono. À tout janfa. Il est derrière eux. Pour moi, ça c'est des caractéristiques d'un homme américain. Au cas de là. Ne soga la koloshi. Ani mouroumou M5 dam n'ont fait. Demseni faram gorbaka ba bem ne toklena. Moi, ça c'est des caractéristiques américains. Au cas de mourifina. Ne Sadio Kamara yi. Tout na tara du dien royoro. Abe fenflom boa dakon abe vidéo ne fou. Nati nga ambet antoma. Donné aye. Djougo Bala, c'est un riche craft, atteint mon manko. Bon, Kendrick Lamar, quel est faut Jésus, voilà mon analyse. Jésus n'en ka Kendrick Lamar quand nous doye. Parce qu'il a le roving demain, je vous ai dit qu'il a fait un chéquier de 18 millions de dollars pour que le roving n'en ka kasola. Donc cette fois-ci, Jésus il est en position aux États-Unis, d'où il peut décider. Avec cette décision il a de fangabala. Donc Jésus n'aille Kendrick Lamar y a une manière de souhaiter aller, a une manière de souhaiter aller. Aya fomunga kapkan Amérique mara. Donc il doit à Kendrick Lamar. Amérique culture là, au nous on vous remercier. Donc Massami Allah, qu'est-ce qui s'est passé? Jésus maintenant il est en position de pouvoir, il est en position de l'influence. Donc Jésus est mon décidé 600. Jésus Kendrick et Super Bowl mène à quel New Orleans. Jésus décision ta. Ko audio mena nga barakela do wule ko ere on do bene wul mbafa nga tola ko donc Jésus décision ta ka ataka di Kendrick Lamar. Je viens avec mon histoire et Jésus il a reconnu ça à Kendrick Lamar. Donc aye Super Bowl donc lida no kangana a ota sanko di Kendrick Lamar o tale sanko di Kendrick Lamar o li kile feni mangamba ya Amérique entre les noirs. Donc moi me New Orleans ulu ko Jésus bina ulu dowa fuga dugu konnala ko loru wing ni New Orleans rapper bay na ko di New Orleans bay ko obina boni California rapper bay kana ulu ka dugu kono kana rapu da ulu ka stage kan Super Bowl
mitana. Ko vraiment, que ça, ce n'est pas acceptable. Que Jésus bina manga ou l'oukadougou konala. Donc, aïe, arama déchité son droit maman. Mochité son la gauchima. Mochité son mafiema. Dien kono mochita fait. Dien kono. Mochité son mafiama. Mochité son la gauchima. Mochité son droit maman. Est-ce que Jésus la gauchi reke? En trêve, en vrai, de la mal la gauchi ke. Mais mon diglen nous Orléans kaula. Ko parce que kuluka so de do. Ou ka soti ya taraka minula kadi mogorem. Bo ayaye mo meke malen demsenu na ko jamana konnala. Mo mo willa ka transition supporter. Ka kele ke transition. Ibe kala ka transition mo di ka kala kana ni jonyi. Ubuna ni u ka tukono mugo chroniqueur nunu. Tukono mugo chroniqueur nunu. Ubuna nu ulu de palais konnala devant Guide Ladjo, devant Amara Sila et j'en pense. Est-ce qu'il y a bébé aramadema? Ate bébé aramadema. Bon, aïe, un bébé fengolé n'est yini diakono. Tout le monde est en train de chercher la même chose. Ça, c'est l'art de la reconnaissance. Les gens veulent seulement qu'on soit reconnaissant et qu'ils ne soient pas des hommes ignorés dans la vie. Si tu veux te faire des amis, il faut traiter les autres comme tu veux être traité. Et tu vas te faire de bons amis jusqu'à la fin de ta vie. Donc, de ce fait, Kendrick Lamar, allez bien à 600, allez bien à Super Bowl hosté New Orleans. Donc, Jésus, nous m'avons dit, l'héroïne, donc, au menela koke fouille. Malgré que, Warteo, parce que Jésus Ward est dama, mais ama bounya. Parce que moi, te mon famille, Warte bounya sang. Warte bounya sang. Ni mo, ni be fini armadinga ki ba tigi bounya. Ni mo bounya doro isera là. 18 millions de dollars, mais manque de respect, à quel jamana qu'on a la kanani, demseni wore, moume ayara pouda damne mouye, kano black kenemi, n'abe fait carrière d'atounaï. Donc, moi, c'était droit ma fait, moi, c'était la gauche fait, moi, c'était fait ka djouala, ni djouara mo la dro, yaka djena, ya remedi aban. Et quand la Burkina, tchaufa, lingi langa kelendoni, ala avec amunga Burkina. Le Burkina Faso deviendra en 2024 la 4e économie de la zone CFA selon les données publiées par le Fonds monétaire international ce mois d'avril. Le pays des hommes intègres détrône le Mali dont la production de richesse cette année est estimée à 21,66 milliards de dollars. Le Burkina occupe ainsi la 4e position avec 21,90 milliards de dollars de PIB. Le Mali, le Burkina Faso et le Niger à eux trois pèseront 62,3 milliards de dollars de produit intérieur brut cumulés. Dans le classement des économies de la zone CFA, le Niger, lui, occupe le 8e rang avec un PIB estimé cette année à 18,81 milliards de dollars. L'AES a entrepris ces derniers mois des réformes majeures depuis l'arrivée au pouvoir des actuels dirigeants des 3 pays composant l'Alliance. Les États du Sahel ont adopté une stratégie budgétaire qui repose sur la hausse des ressources intérieures et la rationalisation des dépenses publiques tout en assurant la protection sociale. Qu'en est-il du... Donc, aïe, Burkina Faso sera 4e puissance économique dans notre zone. 4e puissance économique.